Ni wariko problème dɔ cuni ka sisan i bi fɛ ka Ala deli o yɔrɔ bɛɛ Ala k'a ɲɛnabɔ. Dekun dɔ de cunna e kan ni wari t'a ti ɲɛnabɔ. Banabaatɔ gɛlɛn dɔ de bɛ e bolo ni wari t'a ti se ka furakɛ. O tuma na e bi fɛ ka Ala deli sisan i mako bɛ wari hakɛya min na Ala k'a nɔgɔya i ye. Ya Kaharu ya Musawiru. Ala tɔgɔ fila in de b'a kɛ. N bɛna d'i ma. E ka sogobilen ɲini. I k'a tigɛ den 36 mais i b'a kɛ fitini kuru 36 i bɛ ya Kaharu ya Musawiru sɛbɛ siɲɛ 36 mais a 36 na i bɛ Kaharu kɔnɔ bonya i b'i tɔgɔ ani wari hakɛya in sɛbɛn a kɔnɔ. Ni mako bɛ 60 de la i mako bɛ 100 de la mais a ti tɛmɛ miliyɔn 1 kan dɛ. I ye kuma faamuya. O tuma na i b'o wari hakɛya de sɛbɛn k'i tɔgɔ sɛbɛn ka fara o kan. Ya Musawiru fɛnɛ i b'o kɔnɔ bonya k'i tɔgɔ ani wari hakɛya in sɛbɛn a kɔnɔ ka fara o kan. O de siɲɛ 36 ya. I b'a nasi bɔ. I b'a nasi kɛ ka sogobilen kuru 36 in tobi. Mais n'i y'a kɛ daga la ka nasi in k'a kan i bɛ kɔlɔsi ta k'i ɲɛsin kɔrɔ ma yanni sogo in ka mɔ. I bɛ ya Kaharu ya Musawiru ya Kaharu ya Musawiru i b'a wurudi 612. I ye kuma faamuya. N'i kilala wurudili la e ka sogo in ta kelen i k'a dun. I y'a faamu. N'a y'a sɔrɔ i kelen de ye wurudili kɛ i kelen bi sogo in dun k'a ban. N'a y'a sɔrɔ aw mɔgɔ 2 de ye wurudili kɛ aw mɔgɔ 2 de bi sogo in dun k'a ban. Nkali na Ala la mi tile 3 d'i ma n'i ye nin kɛ Ala bi sɔn i mako bɛ wari min na o waati kɔnɔ Ala b'o nɔgɔya i ye. A ye nin ta k'a partager fantanw k'a sɔrɔ dɛsɛbaatɔw k'a sɔrɔ ni cɛ o cɛ y'a kɛ walahi Ala b'i dɛmɛ. I ye kuma faamuya. O kɔfɛ n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye maa min mako bɛ Iza Wakati baara la e bi fɛ ka Ala deli nafoloko la Ala ka nafolo karaba k'a d'i ma kun fayakunu na Iza Wakati de b'a kɛ. A baara bɛ kɛ ni sagajigi jɛman 1 de ye. Kana wari di ne ma dɛ i ka wari to i bolo. Wallahi ne b'a dɔn n'an ye Iza Wakati baara ye Ala bi sɔn a bi jaabi. Mais ni baara jaabila i bɛ 45 di ne ma o ye ne ka sara de ye. I ye kuma faamuya. Mais sagajigi jɛman 1 san ka na fɔlɔ ani tɔgɔ ni ba tɔgɔ walima i ka saga wari ci numéro 1 na plus 223 72 24 02 98 n'i ka saga wari ci o la i tɔgɔ ni ba tɔgɔ dama di an bɛ Iza Wakati baara ye Ala bi sɔn i b'a wari sɔrɔ. I ye kuma faamu. I bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier n'i mako bɛ Iza Wakati baara la weleli kɛ numéro 1 na plus 223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ i ni Konate bɛ kuma kana wari di ne ma fo i ka baara ka jaabi. Mais ni baara jaabila i bɛ 45 di ne ma o ye n ka sara di. N bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ kira bonya kama sɔli ala rasuli.